Balimaw, ani ɲankuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye kunu karido Mali jamana ɲɛmɔgɔ, président Ibrahim Boubacar Keita, ale kɔni Bamakɔ sigibagaw ani laadatigiw ni Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw kɔni jɛra ka kumaɲɔgɔnya kɛ kunu base B la. O kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni tun bɛ tali kɛ Mali ɲɛtaga kumaw kan. O kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni tun bɛ tali kɛ Mali ɲɛtaga kow kan. Kuma ninnu kɔnɔna la, u da sera kalanko ma. Kalanko ni ale kɔni fɔra, an hakili bɛ taa ekɔlimɛtiriw la. U y'a yira k'a fɔ ko kalanko kɔni bɛ cogoya min na tantɔ, ni fɛɛrɛ ma tigɛ o ko la, Mali kalanko kɔni nin bɛna kɛ a tiɲɛnen ye. O ko kɔni sababuya la, o ko sababuya la, jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni ye layidu ta ni mɔgɔba ninnu ye ko ekɔli karamɔgɔ ale kɔni, u ka sara kun tigɛlen don a bɛ kalo damadɔ bɔ, ko o kɔni bɛna labila. Hakilila jiginna, kumaɲɔgɔnya kɔni kun tigɛlen don ekɔli karamɔgɔw ale ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ko sara minnu kɔni labilatɔla filɛ nin ye, o bɛna kɛ sababu ye kumaɲɔgɔnyaw kɔni ka sabati. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye koro avril kalo tile 13, Mali finitigi dɔw kɔni tagara ka donso ɲɛmɔgɔ dɔ kɔni ka kɛlɛkɛfɛnw minɛ a la. O ko kɔni, o ma bɛn dugulamɔgɔw ma. Dugulamɔgɔ kɔni caman bɔla ko n'i y'a ta k'a lajɛ, a bɛ mɔgɔ 800 ɲɔgɔnna kɔni bɔ ni ka u ka dusumakasa yɛrɛ nin ko ninnu na, sabula ni dugulamɔgɔ ninnu fɛ, olu dalen don u ka donso marifatigiw la ka tɛmɛ ko Mali finitigiw kan. O ko kɔni sɛgɛla sababu ye u bɔla k'u ka nisɔngoya kɔni yɛrɛ. O ko kɔni sen fɛ, Mali finitigi fila kɔni joginna. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye kunun karidon ni o bɛ bɛn Douentza sugu ma, avril kalo tile 14, ko tasuma kɔni de wulila sugu la. O kɔni sɔrɔla ko te wulila dɔ ka tasuma, o kɔni de ye fɛnw minɛ minɛ dɔɔni dɔɔni, fo ka taa fɔ ko sugu kɔni bɛɛ jenina tuma min na, dugulamɔgɔw kɔni nana ni dɛmɛ caman ye walasa ka se ka tasuma in lasa, nka o kɔni si ma bali tiɲɛli fanga bonyali la. Ko nin tasuma jeni kɔni sen fɛ, sugu butigiba duuru kɔni jenina. Ko wa tasuma wulilen, a nana se esansi barikon dɔw kɔni ma, o kɔni cila ka mankanba bɔ. O jatigɛ kɔni fɛ, musokɔrɔba dɔ kɔni fɛnɛ tora a ko da fɛ. Sugulamɔgɔ ninnu kɔni ka fɔ la, ko tiɲɛni min kɔni donna olu kun, a dama tɛmɛ la. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Tabital Pulaku ale ni Jina Dɔgɔn ninnu kɔni ye filajɛkulu ye, ale ni dɔgɔnɔjɛkulu minnu jɛra sibiridon avril kalo tile 13 ni ka sigi ka kuma kɛ filaw ale ni dɔgɔnɔw kɔni cɛla la. Ni mɔgɔ ninnu kɔni ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la, u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛɛ de ye kelen ye. Ni mɔgɔ ninnu kɔni ka ɲɔgɔn ye la, u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kan ka bɛn ko la walasa ka se ka kɛlɛ dala faga cogoya min na. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, kabini Mali kɛlɛ kɔni daminɛ kuma kɔrɔyan fan fɛ fo ka na se Mali camancɛ bolo ma, ko mɔgɔ minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka taa u daga yɔrɔ wɛrɛ la, ko o kɔni bɛ taa mɔgɔ 60 000 ɲɔgɔnna la. Ko kalanso minnu kɔni datuguna nin ko dafɛ, o bɛ taa kalanso 500 ɲɔgɔnna la. Wa fɛnɛ, bagan minnu kɔni fagala ale ni minnu kɔni tununa nin ko dafɛ, ko o fɛnɛ bɛ taa ba hirikaw la. O kɔni, o bɛna kɛ sababu ye ni ka kungɔ k'o lase mɔgɔ miliyɔn 3 ɲɔgɔnna ma. U ka kuma kɔni kɔnɔna la, u y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni fɛnɛ ka u cɛsiri kosɛbɛ walasa kɔni nin kɛlɛ ninnu bɛ se ka ban cogoya min na, sabula hali ni olu dugudenw kɔni olu y'u seko bɛɛ kɛ, ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma u dɛmɛ, ko kɔni tɛna se ka ɲɛnabɔ ten cogoya la. O sababuya la, u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ, u ka olu ka hakilina ninnu kɔni ta ba la. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka da tulo kan. An ni ce aw ka kulomajɔ la.